ka kenyani bi somadani nayi yor sifina ka wele blanyo maninga franyo anka ka ke kluba kilenye dugutigi aleka gwaba koro yasa katakama de boloda ni obe talike ni songo ya tamaka minye ikado ka fo orange ani malitel o bololo sira tigele ni amflene asanfla ani doni kono Seiba Touré ale tamade unga kumala selay abia bi connexion te yoruya aba fo malitel mo wiye ku yara nyebe ni demsen ni jamawla am bora bi dama kasiro ku ay chama si la samsi connexion soro au torolendo connexion ta fe ya ko fo ko directeur yi bololo ale kuna foni soro sira doyi nga okelendo ndaraki fenyi Mamadou Bari kumbe tamade una anga bi marchi o te fere connexion ko de banna yoru amo ko connexion a orange tew a maltel tew amo ko ba bed avec 4G 3G on a se connecté dron pourquoi parce que yoru flene on est sous-informé information ñen foy tambulu parce que anti se connecté ni songo ya takama mi flene ken sonu ye yoru fantani nani bela gernen ke usenoyi nu che chaw ale yoru dugutigi fendu abena doni nala kana ko ko jibi do ba ko doni bo dugutigi lala uyu kuntala nyeshi yera marakafuma demba konta ale sigida dangam foloy jarante ko sobe awni ci awni baradi nala sonna c'est quelques jours là aw be résultat yi sa yoru maranye mako kasiga ni ko Syria Abdurrahman Koulibaly ale préfet kanona blay yoru kono bololo sira kelendo dow ka baraka minanye bi dow fana ka kunafoni soro yoro do nga atgalen fla yuwor la san fla ni ko vewa bambara to la ka bo yuwaru gurdo bukum kala sendo